Foli ani tanuni amuke kanyesi bela jilima ni wakati ko foli la aw ni yantuma aw bisimila mifa production ni ondu tele ka kunafuni dili keneka bakuruba fola anga kunafuni famba o bena ke kanyesi anga Mali jamana pharmacie barakelaw olu ye u ka lajɛ tako mugani sabana kɛ kɛnɛ min yɛrɛ kan anga jamana ministru chama olu kunbe ka fara o kan ministru ka ladala lajɛ min bɛ kɛ araba donyaw fɛ Colonel Asaba Jalo Ture ale laseli kɛ a y'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana gouvernement ale ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma ni sanji kasira ye minnu sɔrɔ ɲinɛ san kɔnɔ ni kunnafoniw de bɛna lase aw ma ka fara dɔwɛrɛw kan. An ka furancɛla fanga wasabulu ɲɛmɔgɔba ni o ye Colonel Maliki Jaw ye araba tɛmɛnin na ale irisi ka lasigiden ka o bisimila CICB kɔnɔna la ni o ye Igor Kromiko ye u ka o kɔrɔfɔ kɔnɔna na o kumana Mali ale ni irisi ni ɲɔgɔn cɛla baara ɲɔgɔnya o sinsinlen kan cogoya min na wa irisi ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ ale y'a ladɔnniya k'a fɔ wagati nataw la a bolodalen don irisi ka minisiri mun ka ca ɲɛsilen don kalanko ma ale ni kulu dɔw olu kan ka na an ka jamana kɔnɔ min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye hali bi baara ɲɔgɔnya o bɛ se ka sinsin Mali ale ni irisi cɛ cogoya min na wa a y'a ladɔnniya k'a fɔ an ka furancɛla fanga mɔgɔw olu bɛ ka baara minnu kɛ an ka jamana kɔnɔ ko irisi jamana a bɛ o kɔkɔrɔma don. Ka kɛ ni fɔɲɔgɔnkɔ min kɛra Alizeri ka lasigiden min tun bɛ Mali la ale ni an ka jamana marabagaw olu ni ɲɔgɔn cɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye n'a gɛnna ka bɔ an ka jamana na a yirala k'a fɔ lasigiden kura wɛrɛ ale taara tuguni Alizeri kaw fɛ nka ɲɔni a ka baara daminɛ ani an ka jamana kɔkanko minisiri Ablaye Diop u ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni o kɛra alamisa tɛmɛni septembre kalo tile 12. Mali pharmacie baarakɛlaw olu ka tɔnsigiba tako 23 o kɛra Bamako kɔnɔna la an ka jamana donna jigisoba dɔ la kɛnɛ min yɛrɛ kan jamana wɛrɛ mɔgɔw olu kun bɛ a la ɲinɛ babu o kun bɛ assurance de kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye an ka jamana pharmacie baarakɛlaw ani kanamu mɔgɔw o ni ɲɔgɔn cɛ u ye a kɛnɛ kan dantigɛliw kɛra fɛɛrɛ min bɛ se ka latigɛ walasa u ni ɲɔgɔn cɛla baara ɲɔgɔnya o bɛ se ka lasinsin ka ɲɛ cogoya min na min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kuma ɲɔgɔnya o sabati u ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana minisiri caman olu kun bɛ a kɛnɛ kan ni o cɛla o dɔ ye an ka sanfɛ kalanso ni koɲɛɲini minisiri ale kun bɛ ka fara kiri minisiri ani kɛnɛya minisiri olu kun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an ka kɛnɛya minisiri Colonel Asaba Jalo Ture ale ka kɔrɔfɔ la a y'a ladɔnniya k'a fɔ gɛlɛya min bɛ pharmacie baarakɛlaw olu ka baara tagabolo la ko o dɔ ye pharmacie baarakɛlaw yɛrɛ ka kɛwale ko sabula o dɔw bɛ baara kɛ forobacɛ la o bɛ tila ka baara kɛ fan wɛrɛ fɛ o mɔgɔ kelen o bɛ se ka kɛ baara 2 la walima 3 yɛrɛ kuma dɔw la ko o bɛ kɛ sababu ye ka na ni baarako gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔ ka ɲɛsin u ka ekɔliden minnu bɛ ka kɛnɛya kalan kɛ a bɛ kɛ baarako gɛlɛya ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma okumu kɔnɔ a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin pharmacie baarakɛlaw ma u ka se ka yɛlɛma don u ka nin tagaboloya la. An ka minisiriw ka ladala lajɛ min bɛ kɛ araba donyaw fɛ septembre kalo tile 11 tɛmɛnin na Colonel Asaba Jalo Ture a y'a ladɔnniya k'a fɔ an ka jamana gouvernement a ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin mɔgɔ dɔw ma sanji kasira ye minnu sɔrɔ ɲinɛ san kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ sufarakaw fɛ yen nɔ min ye bugusu 17 o jɔra olu ye ka tila ka malo tɔni 12 k'o fana di u ma gawokaw fana fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ min ye malo tɔni 15 o dira olu ma o kɛnɛ kelen kan Colonel Asaba Jalo Ture a y'a ladɔnniya k'a fɔ farafinna jamana kɔnɔ kuluba min sigira kɛnɛya o sabatili kan a y'a ladɔnniya k'a fɔ u ye lajɛ dɔ kɛ Congo Brazzaville ni Mali yɛrɛ kun bɛ o kɛnɛ kan wa jamana 47 olu kun bɛ a kɛnɛ kan u ka lajɛ kunbɛba o laɲini ka se ka yɛlɛma don u ka baaraw tagabolo la min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛnɛya o sabati wa o yɔrɔ kofɔlen kelen na a y'a ladɔnniya k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na coronavirus bana ko o bɛ ka juguya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ko sɛbɛkɔrɔ juguyara ni dɔgɔkun kɔnɔna na ka fara sumaya bana kan okumu kɔnɔna na a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko ka janto kɛ u yɛrɛ la. Utukalo tile 31 na sanji kasara mun kɛra an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra sababu ye an ka Mali cɛkɛdaba minnu ɲɛsinnen don ji ni kuranko ma olu cɛkɛdaba ka fara a bolofaraw kan ni tiɲɛni kɛra o la an ka kuran ni ji minisiri Madame Bintu Kamara ale bolonɔ bila kɛ sɛbɛnna Mali ani Sini jamana cɛ walasa min yɛrɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔbɔ sanji kasaraw la don nataw la.
SIL6 n'a bɛ fɔ o ma ko comité permanent inter-état de lutte contre la sécheresse dans le Sahel. Ale ye kulu ye min sigira sen kan Wagadugu kɔnɔna na kabini septembre kalo tile 12 san 1973 ɲinɛ ye o san 56 ye. Ni kulu in a sigira sen kan hukumu min kɔnɔ o wagati la Burkina Faso kɔngɔ kun bɛ yen nɔ hukumu kɔnɔna de la u ye ni jɛkulu in a sigi sen kan. San o san u bɛ ɲɔgɔn lajɛ kɛ a la ɲinɛta o kɛra a tako 34 a la ɲɛnɛmayara. A daminɛ wagati jamana 6 olu de kun bɛ a la nka bibi na a jamana 13 olu de bɛ a kɔnɔ ni o cɛ la Mali ka fara Burkina kan, Niger, Tchad, Benin, Côte d'Ivoire, Gambie, Guinée, Guinée-Bissau, Mauritanie, Sénégal, Togo ani Cap-Vert olu de bɛ nin kolo in kɔnɔna la. U ka lajɛ kɔnɔ hakili jigin kɛra a jɛkulu in a sigira sen kan hukumu min kɔnɔ ani ɲɛfɔli kɛra wagati yɛlɛma o kɔlɔlɔ kan Sahel jamanaw olu yɛrɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu latigɛ walasa dunkafa o bɛ se ka sabati cogoya min na ani bagan mara o baaraw o fana bɛ se ka don bala a jamana ninnu kɔnɔ cogoya min na. Kulukorokaw fɛ yen kulu min ɲɛsinnen don sanji kasara koɲa ɲɛnɛbɔli ma olu ye dantigɛli kɛ nin sanji kasara min kɛra Kulukoro mara la o y'a ladɔnniya k'a fɔ a kasara o bɛnna 37 ma ni o cɛla 2 o sababu o bɔra kaba pɛrɛn na ani ka fara o kan balo tɔni 60 o tiɲɛna kaburudenw caman olu dayɛlɛla ani dɔwɛrɛw. Mopti dolantan kɛnɛba ni o ye Barima Bukumi ale dilanna kura ye tuguni hakili jiginna ni dolantan kɛnɛba ye ale yɛrɛ dilanna kabini kan 2002 o wagati la tɔgɔ dara Barima Bukumi na n'ale kun ye an ka jamana wasabilen kɔrɔ ye ani an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ ni o ye Modibo Keyita ye ale jɛɲɔgɔn fana kun don ka da ka baara ɲuman kɛlenw kan an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Alifa Umaru Konare kan 2002 wagati la o ye ni dolantan kɛnɛba in ka o tɔgɔ da a la a dilanna kura ye tuguni septembre kalo tile 9 tɛmɛnen na Mopti kaw fɛ an ka jamana mɔgɔba caman olu kun bɛ a kɛnɛ kan n'o ye Mali gouvernement kulu mɔgɔ 4 ka fara CNT mɔgɔw kan Burkina o minisiri min ka ca ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛ kan ale kun bɛ a kɛnɛ kan ka tila ka fara Mopti o mɔgɔbaw yɛrɛ caman kun bɛ kɛnɛ in kan. An bɛ taa kokan kibaruyaw la Nigerikaw fɛ kabini utukalo tile 29 tɛmɛnen na bɔ kɛra moto 600 o de kan minnu tigi o ma se ka lakodɔn. Okumu kɔnɔna na u ka mara cɛbɔli minisiri ni o ye Général de Brigade Mohamed Touba ale ni moto ninnu ka ta k'a di u ka jamana kɛlɛkɛcɛw ka cakɛda soba ma ni o kɛra alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 12 tɛmɛnen na walasa u bɛ se ka u ka lakana baara kɛ ni a ye cogoya min na. Congo RDC jamana kɔnɔ septembre kalo tile 9 tɛmɛnen na kɛlɛ kun bɛ u ka jamana kɔnɔ ka kulu marifatigi dɔ n'a bɛ fɔ o ma ko M23 ni olu ye mafagalaw ye minnu yɛrɛ bɛ ka kɔkɔrɔma don Rwanda o jamana fɛ olu ni u ka finitigilakaw de kun karila ɲɔgɔn na ni o kɛra u ka Mieto ni o kɛra Mieto o dugu yɛrɛ kɔnɔna la Masisi mara kɔnɔ ni kɛlɛ a kɛra sababu ye ni mɔgɔ caman olu ye u sigiyɔrɔ bila ka fan wɛrɛ sɛgɛrɛ. Kenya jamana kɔnɔ taxibolila 4 olu kun ye tile 3 baara bila kɛ min yɛrɛ ye a daminɛ septembre kalo tile 9 tɛmɛnen na ka a kuncɛ a 11 na ka a sababuya kɛ ko dɔ bɔra u ka taxi sɔngɔ la min yɛrɛ sigira sen kan u ka ɲɛmɔgɔw fɛ. Ni ne bɛ dansigi bi kunnafoni na aw ni ce aw ka kulomajɔ ni lajɛli la sanga ni a wagati bɛɛ lajɛlen la k'an ka debela baarakɛbagaw ka olu yɛrɛ fo kosɛbɛ. Ala k'an ka jamana in ka a basigi a k'an bɛn o la sanga wagati wɛrɛ ni Ala ka jɛ.